Iga waraba dali lajɛ k'a fɔ nin ne tun bɛ bɛɛ bɔ a ja kan. I m'a ye ko bɛɛ bɛ ban. Ni ne miiri don min na nin ne bila k'a lakunu ko barisa kɔnɔ ka dɔnkili nege kun t'ale la bilen. Walima don min na ka ne bila k'a kankɔrɔsi nɛɛmu. Walima don min na a ye n bila ka tobiliba kɛ putɛrɛn m'a sɔrɔ k'a dun a bolo. Walima don min na a ye ne kɛ a sendala ye. A ɲana tan yɛrɛ de. Nin tɛ nin ka fanga jalan talen ka bɔ anw kan ten sa. Ziiri. Ɲininda Surukuba, Waraba ani Sonsaniba. Don min na Surukuba nana Waraba dalen sɔrɔ, a ka jateminɛw y'a yira la ko Waraba tɛ nin la bilen. N'i yɛrɛ y'a jateminɛ, ne tun bɛ siran ɲɛ mun na de. A kɔgɔlen don, n kɔgɔlen don. A ka jan, n ka jan. Nka sɔni a b'a kuleni kɛ sa k'ale bɛ bɛɛ lasira n'o ye. Nka ɲɛni bannen de pep. Ale tɔw kɔni tɛna an si bɔ an ja kan bilen. Wagatiw falenna, ne Surukuba tɛ kɛ Warashi ka mara kɔnɔ bilen. N'o bannen pep. Surukuba, ta ji dɔ ɲini ka di yan dɛ, n bɛna ɲɛ ko. Waraba, e ma sa de. Ayiwa, i sara o, i ma sa o, i bonya b'a la, ne t'i ka mara kɔnɔ bilen. I yɛrɛ ka t'i ka ji ɲini i k'i ɲɛ ko. Surukuba, su kora kuma jumɛn kan bɛ fili an dayɔrɔ ma? N'o ye manamanakan jumɛn ye dabi? Waraba, ne m'a f'i ye ko n t'i ka mara kɔnɔ bilen wa n'i bɛ se ka mun kɛ o kɛ. Ne tɛ sira i ɲɛ. I ka bon togoya min n ka bon ten, i ka jan togoya min n ka jan ten. I kɔgɔlen don togoya min ne kɔgɔlen don ten tɔ. Ne tɛ sira i ɲɛ. Surukuba, e jamana minɛ. Nka e bɛ nimisa i ka fɔtaw la sisan. Waraba ne susu ne kɔnɔ kari la. Waraba ne susu ne kɔnɔ kari la. Waraba ne susu ne kɔnɔ kari la. I labɛn, n ka gosili laban bɛ nalen. Oui. Waraba, a ka ɲi ten. N sɔnna. Yafa ma, hali ni fɛn min tɛ ji ye, n bɛ se ka t'o ɲini ka d'i ma. O de da ka di la. K'i bɛ jama ne ma. Tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Waraba, i ka ji filɛ nin. I fɛ k'i sen fɛnɛ digi. A ka ɲi. I bɛ se ka taa. Mai Surukuba sɔrɔ tan. Surukuba, mun bɛ la? Sonsaniba, n sɛgɛnnen don dɔɔnin. N Waraba de bɔra siɲɛ ta la. N y'a yira la ko dun bɛ man kan. Ɲɛ bɛ ne fɔlɔ hôtel la tantɔ. Nka ɲɛ mun k'a la, a bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma ɲinɛ nin kɔ dɛ. Surukuba, e mun ye Waraba la wa? Waraba de ma baga ne ma sa. Komi a yɛrɛ bolo fanga b'a la ka tɛmɛ ne kan. A nana k'i kɛ ne kan. A bolila ka na biribiri k'i disi gosi ne ko gawo. Nka ne ma bɔ n ja kan. A yɛrɛ sera ka nkalon ka sigi a kɔtɛ ka bin a ko bara ka to yen. O kɛra dɔrɔn Waraba ye. Surukuba. Jɔba ye a ma ban. O kɔfɛ dɔrɔn ne nana dɔrɔn ko gip. An la ka taa fɛ ka taa tora ko bara ka tugura a ye filanan kɛ yen. N b'a gosi tuguni ka na a ye sabanan kɛ yen. N nana dɔrɔn n bɛna naaninan k'a kun dɔrɔn a ye yafa deli n fɛ. Surukuba, i jɔ kana se ma yafa ma n tɛ segin a kan bilen. A y'o de fɔ dɔrɔn hinɛ donna n dusu la wa n y'a to yen. Surukuba, e bɛ ka nin fɛ ka ne ma da nin na dɛ. An ka mɛn Waraba kelen de ma. An ka mɛn Waraba kelen de ma kɛ. E ma da la. Ayiwa. A ye nɔgɔ ton yɔrɔ min na ne y'u yirila dun. I bɛ da la. Ko n'a kɛra o ye, an ka taa i bɛ se ka taa yira n na.
Aflani, iye be nero flam la tanto, anani farane guya nolu. La galona si ya kofe, kana bini roni na tanto. Oto flo. Flana, o kera ya ronna. Ya ke gif. Tra binron, ay flana ke. Sabana fle ya ronna. Idara la sa. Tiɲɛ la suruba i baara kɛ ɲɛ dɛ ko nin ye waraba kelen de bɔ i ta Awɔ kosɛbɛ o ye wagati jan bɔ ne b'a fɛ ka waraba daga bɔ an da la a y'an sɛgɛn nka bi e filɛ k'o ko bɛɛ ɲɛnabɔ tan Zozaniba nin ye mun ye bolo tantɔ e m'a fɔ ko waraba de ye nin kɛ ayiwa nin mugun filɛ ne bolo tantɔ n'i y'a kɛ fɛn o fɛn bo kan o bɛ sa komi an fɛ ka waraba latunu nin ye o fɛɛrɛ de sɔrɔlen an bolo bi ni mi ka kuma o faamuya dɛ e fɛ ka mun kɛ sisan n bɛna mugu k'a kan kɛ i jɔ dɔɔni fɔlɔ i jɔ an kana waraba faga sa a ka kow man ɲi kosɛbɛ tuma dɔ la a bɛ baga an ma nka an kana se o yɔrɔ ninnu ma sa an ka to yen Suruba ne tɛna nin ko in bila ka sumaya dɛ nin kɛlen kɔni nin ye nin bannen de i jɔ sa an ka ɲɔgɔn faamuya sa a bɛ mun na yan pai waraba i ka wagati sera dɛ cogo di Suruba ye dasilen min kɛ bi fo k'i bila ka yɔrɔ bɛɛ nɔgɔ ta nin mugun filɛ n bolo ne y'a dɔɔnin kɛ i b'o kan dɔrɔn o ye ta bannen Zozaniba dɛ i bɛna mun kɛ a bɛ diya ne sa ni fɛn ninnu yɛrɛ nege foyi tɛ ne la bilen n y'aw sɛgɛn sa n y'aw tɔɔrɔ an ka bɛɛ ban tantɔ yɛrɛ waraba e fana kana kɛ ten sa ayi Surukuba a to tantɔ ne bɛ taa ayi i tɛ taa n bɛ taa ayi my God. Zozaniba, ya dɔn cogo i ko Surukuba bɛ nkalon tigɛ la. waraba Suruba ci t'o ye dɛ ni nin kelennin bɔra la tiɲɛ wɛrɛ ani miiri ka ɲɛ n y'o ziiri ta yɔrɔ min na n y'o bila yen